kɛlɛ karamɔgɔ daba tuma e ko min kɔni fitina ye o tɛ fɛ ka wuli Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ de ye ya rabbi sabalikɛla ko karamɔgɔ daba tuma n'i y'a lajɛ Mali ni Mauritanie an ye sigiɲɔgɔn ma ye min kɔni ye koko kunkurunin bɛnbɛn maa sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ kumakan kunkurunin kan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ni jamana fila ye mun ni mun de bolodalen bɛ a ko n'i y'a jateminɛ Banmanca wale karamɔgɔ daba tuma o bɛ Mali kɔnɔ kabini san 10 kɔ a ko n'i y'a lajɛ Mali ni Mauritanie dankunna maa minnu ye jugu ye n'u bɛ ka Mali buruja n'u y'u ka dana juguya kɛ u bɛ se ka boli ka don Mauritanie kɔnɔna la karamɔgɔ daba tuma o ti ɲɛ abada min ye Mauritaniekaw ye yanni olu b'an dɛmɛ o baara la karamɔgɔ daba tuma olu kɛn bɛ k'u sigi k'u bolo fila da u sen kan ni k'an ye an kungo la sɛbɛnnikɛla ko Mali kununama n'a bilama yɛlɛma don bɛ kow la min ye Mali masakɛ n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye karamɔgɔ daba tuma a kɛn bɛ ka danaya da cɛden minnu kan n'o ye samarabatigiw ye olu kɔni kɛn bɛ k'a kɛ fiɲɛtɔ bere de ye cɛ o cɛ n'i tigɛ taara tolérance zéro sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma min kɔni ye patriw de bɛ ka boloda min ye nara fiyɛfiyɛw ka taa bila fo Mali ni Mauritanie dancɛ la i b'a ye k'a fɔ u ye bolo ta ka da maa caman kan maa minnu minɛna karamɔgɔ daba tuma n'a yɛrɛ k'a fɔ i minɛna Banmancia la o tuma min kan ka dɛn k'o bɛ dɛn kan Mauritaniekaw de y'a yɛrɛ k'a fɔ kanw de bɛ ka bin u ka maaw kan k'olu tɛ Banmanci ye ni Banmanju don a bɛ dɔn a bɛɛ de filɛ a bɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko Mali armée a bɛ ka maa minnu fa walima a bɛ ka bolo ta ka da maa minnu kan n'o ye Mali juguw ye Mauritaniekaw kɔni bɛ ka ŋɛɲɛ de ɲimi o ko la karamɔgɔ daba tuma k'an bɛ ka bin u ka dugudenw kan k'olu t'i jɛ n'o ye abada k'a kɛ kangari da kan yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali lasigidenw ka jamana kɔnɔ u y'o wele ni ka kangari da u ye o m'u bɔ u wulila ni ka na an ka jamana in kɔnɔ u ka ministre de la défense min kɔni an ka Mali masakɛ o y'u bisimila karamɔgɔ daba tuma b'a ye k'a fɔ u y'u da don kumaw la sabu tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca mun ni mun de bɛ nin ko in na bɛɛ y'i ta fɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye kolonɛli Asimi Goyita ye a munlen don a sabalilen don a bɛ ko dɔn karamɔgɔ daba tuma a y'a yira k'a fɔ abada Mali tɛna dangari ta ka Mauritaniekaw sɛgɛrɛ k'a bɛ Mali ni Banmanciw de kɔ ni Mauritanie b'an dɛmɛ o kɛlɛ la u k'an dɛmɛ o la n'u t'an dɛmɛ o la k'u kana mangoya ni cuwa tiɲɛ ta k'a lase Mali ma wa n'u ma sabali an bɛ taa sɔrɔ a ka basi dun walahi i de la sigiɲɔgɔn don n'o tɛ an bɛ taa sɔrɔ a ka basi dun Mauritanie dɛ i de la sɛbɛnnikɛla ko kolonɛli Asimi Goyita a ye nɔgɔ bɔ kuma la a ko min kɔni ye Mauritanie El Ghazouani ale ka cidenw ye o tuma k'u da ka sunɔgɔ Mali tɛna bin Mauritanieka kan Mali tɛna taa dangari ta ka maa sɛgɛrɛ o tuma k'u ka Mali dɛmɛ Mali bɛ kɛlɛ mun na ko sabu nin y'an bɛɛ de ka kɛlɛ ye n'u tilala Mali la n'u m'an dɛmɛ ayiwa k'u Mali tɛnkunnen b'u la dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mauritaniekaw ye karamɔgɔ daba tuma i tuma dusubɔ min kun b'olu na kuma ko tiɲɛ kɔni talen k'u sɛgɛrɛ u dusu sina ka fa ten dɔɔ o tuma fo k'u suma ten sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Mauritanie ko don n'a nataw la u tɛna fara Mali ka Banmancia kɛlɛ la wa sabu u ye tiɲɛ ni nkalon dɔn ka ban n'u ma fara an kan ni dundulu banna gɛrɛ bɛ kɛ mun dulu la wulibali don dɛ o kɔni kana sigi o la wulibali don dɛ n'anw y'u faa k'u ban u laban Ala k'u kisi u bɛ yɛlɛma ye dɛ o tuma n'u ma wuli kuma kanga daga sa wuli ka bɔ tɔn kan sɛbɛnnikɛla ko nin waati laban in na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye an ka jamana marabaw ani Algérie marabaw u ka sɔrɔ ko a tɛ ka fi daga kelen na a bɛ ni kana waati jan bɔ a mun yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kana gɛlɛya tɔ ni kana a wuli kosɛbɛ o de bɛ tali kɛ nin waati laban in na malidenw dɔw tun bɛ Algérie kaw y'o olu kɔni k'u gɛn kana jamana ale kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko Algérie bɛ ka wulikajɔ belebele de fana kɛ nin waati laban in na a bɛ ka taa Irisi jamana la ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Irisi bolo Irisi bɛ se ka mun ye an ka jamana marabaw deli cogo min na an bɛ se ka segin ka na accordage o kɔnɔna la cogo min na sɛbɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ Sumala T Jara a y'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie kunnafoni disibaaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Irisi kɔni ye ko Algérie bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan Irisi ani a bɛ se ka Irisi wele cogo min na Irisi bɛ se ka Abudramani Tchiani n'o de bɛ Niger masakɛ ko fɔ ani ka taa fara mun ye Mali masakɛ kan Irisi bɛ se ka anw deli cogo min na walasa mun ye seginkɔ baaraw yɛrɛ kɔni anw bɛ se k'o dabɔ ni ka ɲɛsin accordage ma ka segin ka taa accordage ni ka taa a lawaleya sɛbɛnnikɛla ko o laɲini mun n'a bɛ Algérie masakɛw bolo bi siga t'a la k'a bɛ laɲini kɔni kɛtɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko a tɛna sabati koyi o sababu kɛ mun ye an ka furancɛla fanga maa minnu bɛ ka furancɛla fanga ka mara bi olu kɔni mana ɲɛtaa dabɔ ko seginkɔ kɔni ko u t'a la abada jango ka taa sigi ka kuma ni terroriste ye an ka taa sigi ka fɔ k'an ni terroriste ye o ye fɛn ye abada Mali marabaw tɛna sigi abada n'o ye sɛbɛnnikɛla ko nka o n'a ta bɛɛ Algérie kɛlen bɛ k'i fasa kɔni k'a ja tali kɛlen bɛ ka taa a ɲini Moscou kɔfɛ n'o bɛ Irisi jamana mɔgɔw ko fɔ olu ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka kuma Asimi fɛ cogo min na u bɛ se ka kuma Abudramani Tchiani fɛ cogo min na an bɛ se ka segin ka na accord d'Alger o kɔnɔna la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko waati mun na Algérie kaw bɛ k'o wulikajɔ ni k'o bila sen kan
o waati kelen na an ka ministre mun n'o bɛ tali kɛ colonel major Wakema n'ale bɛ réconciliation nationale de la paix et de la cohésion nationale Ismail Wake ale kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ ni ko bila sen ka teliyara koyi accord d'Alger a sigibulon minnu tun bɛ n'o b'a institution ko fɔ ne ma ko Wake kɔni bɛ ka yɛlɛmali caman ta ko olu k'u sɛgɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw ka laɲini ye k'a fɔ k'an ka segin ka na accord d'Alger kɔnɔ an kɔni bɛ ka accord d'Alger k'a su tɔ de ko dogo ye bamanankan ko o de siratigɛ la a nana ye k'a fɔ ko mun ye Wake n'o bɛ colonel Ismail Wake ko fɔ hali nin waati laban in na a bɔra ka tabali kɔni k'a gosi teliya la ni hakili b'a la mars kalo tile 26 san 2024 Wake kɔni a ye communiqué mun na a taara ka ɲɛsin mouvement signataire ninnu ma n'a bɛ bamaci ninnu ko fɔ Mali ka mobili minnu kun b'u bolo k'u ka segin n'a bɛɛ lajɛlen ye ka na n'a bila Mali kɔnɔna la sɛbɛnkala ko kibaruya laban minnu sɔrɔla mobili dɔw kɔni ko olu nana nka hali n'o y'a sɔrɔ dɔw kɔni mana wulikajɔw bɛ sen na o mobili fana tigɛ a bɛ se ka da o kan cogo min na u bɛ se ka na faso a kɔnɔna la cogo min na sɛbɛnkala ko a ko siga kɔni tɛ fɛn min na nin ye accord d'Alger nin ye a bannen de koyi nka mun ye Algérie jamana kɔni a kɛn bɛ ka wulikajɔ de bila sen kan nin waati laban in na a bɛ ka mun ye Russie jamana Moscou k'olu deli cogo min na a b'u k'olu deli ten walasa olu bɛ se ka kuma mun ye Mali marabagaw ani Niger marabagaw fɛ Abdramane Tiani ka taa fara mun ye Assimi Goïta kan u bɛ se ka segin u ka baaraw dabɔ cogo min na ka na accord d'Alger kɔnɔ kɔni y'a yira k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye baara de ye walima n'olu kɔni taara ɲɛ u tɛ segin kɔ abada jango ka taa sigi ka kuma ni terroriste ye o ye fɛn ye o ye kɔni Hashim tasuma ye tɛna jɛn n'a ye abada